kalandenw olu ka hakɛ ɲini jɛkulu ni o ye IAM ye o y'a yira k'a fɔ ko a bɛna baki kɛli ka o bali ni olu ka laɲiniw ma sabati. Kibaru b'an bolo ka da kulo kan o de ye dɔgɔkun tɛmɛlen Mali kalandenw olu ka hakɛ ɲini jɛkuluba ni o ye IAM ye olu kɔni ye lajɛrɛ dɔ kɛ ni o kɛnɛ kan u ye a yira k'a fɔ ko laɲini dɔw kɔni bɛ olu bolo ko ni Mali jamana ɲɛmɔgɔ u ma fɛrɛ tigɛ ka se ka olu ka laɲini sabati ko olu kɔni bɛna u sen da baki kɛli kan. Wa o laɲini kɔni tɛ dɔwɛrɛ ekɔli karamɔgɔ olu kɔni bɛ baarabila banbali min na ko o bɛ se ka dabila cogoya min na. K'aw hakili lajigin k'a fɔ kabini avril kalo tile 17 san 2023 kɔnɔna la Mali sanfɛ kalanso caman de bɛ yen nɔ ni a yiralen don k'a fɔ ko kalan kɔni tɛ ka kɛ nin yɔrɔ ninnu na ka sababu kɛ ekɔli karamɔgɔ olu kɔni bɛ baarabilaw la. K'aw ladɔnniya k'a fɔ ko ekɔli karamɔgɔ minnu kɔni bɛ nin baarabila in na olu fana ka jɛkulu minnu kɔni jɔyɔrɔ ka bon nin na kosɛbɛ ko o ye SINESUPU ye ale ni SECMA. Olu kɔni ka laɲini la kumabaw ye mun ye kalankɛyɔrɔ olu bɛ se ka lakana cogoya min na wa o tɛmɛlen kɔfɛ ka bɔ yen nɔ olu ka heure supplémentaire olu bɛ se ka sara u ye cogoya min na. Ale ni fɛnɛ kabala baarakɛlaw prime de déplacement o bɛ se ka di olu ma cogoya min na ale ni ekɔli karamɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛ taa Mali marabolo kɔnɔna la kalan na olu fɛnɛ ka prime de déplacement bɛ se ka di u ma cogoya min na. Ale ni harmonisation salariale ni o kɔni kɛlɛ bɛ sen na a mɛnna ko o yɛrɛ kɔni fɛnɛ ka se ka sabati ni o indice yɛrɛ kɔni bɛ daminɛ 3000 francs na. Ko wa u ka laɲini dɔ yɛrɛ kɔni fɛnɛ mun ye jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni bɛ se ka ekɔli karamɔgɔw kɔni caman ta cogoya min na ko sabula kalanso dɔw kɔni bɛ yen nɔ a yiralen don k'a fɔ ko kalandenw olu kɔni hakɛya kɔni ka ca karamɔgɔw kɔni ma. Ko wa o yɛrɛ fɛnɛ kɔfɛ prime de logement mun ni o kɔni bɛ di ekɔli karamɔgɔw ma ko nin waati ninnu kɔni na gɛlɛya kɔni bɛ yen kosɛbɛ ko ka se ka fɛɛrɛ kɔni fɛnɛ kɛ k'a dɔ fara o kan. Ko ale ni fɛnɛ passeport de service o kɔni ka se ka di enseignant chercheurs fɛnɛ ma kɛrɛnkɛrɛnnenya la sanfɛ kalansow ta ninnu kɔni de ekɔli karamɔgɔw olu kɔni ka laɲiniw na kumaba ye ni o koɲa ninnu kɔni dɛsɛlen don ka ɲɛnɛbɔ. Nka IAM mɔgɔ ninnu kɔni olu ye a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana ɲɛmɔgɔ olu kɔni ka u jilaja ka se ka fɛɛrɛ sugu bɛɛ lajɛlen kɔni tigɛ u ni ekɔli karamɔgɔw u ka ɲɛfɔ la ko nka olu kɔni ka nin ɲɔgɔn ye kɔni kɔfɛ olu kɔni bɛna hakili jagabɔ kɔni kɛ u bɛna taa ni u ka kow ye ɲamma ko nka u kɔni sigilen don ka u bolomada fɛn caman kɔni ma sabula u ye a yɛrɛ k'a fɔ ko u bɛna marchiw kɔni caman kɛ ko wa o fɛnɛ kɔfɛ u bɛna sitiw kɛ ko ni o yɛrɛ kɔni fɛnɛ bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kɔfɛ ɲɛ ma se ka sɔrɔ u ka laɲini ma ko baki ni o kɔni kan ka kɛ juin kalo tile 19 ka taa bila a tile 22 la ko olu kɔni fɛnɛ bɛna u sen da o ko kɔni kan ko o ɲuman ye mun ye jamana ɲɛmɔgɔ u ka fɛɛrɛ kɔni kɛ ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka baarabila ninnu kɔni bɛ se ka jɔ cogoya min na olu kɔni ka se ka u ka kalan kɛ. IAM mɔgɔ olu yɛrɛ kɔni ka fɔ la ko kalan kɔni ye olu ka hakɛ ye ko a kɔni man kan fiyewu jamana kɔnɔna la k'a fɔ nin waati ninnu kɔni bɛɛ lajɛlen kɛla k'a fɔ kalandenw olu kɔni ma kalan kɛ wa mɔgɔ minnu yɛrɛ kɔni fɛnɛ mago bɛ u ka kalansɛbɛnw yɛrɛ kɔni fɛnɛ la ni o ye diplôme ye olu dɛsɛlen don ka u tɛgɛ da o kan. Ko hali bi ekɔli karamɔgɔ olu kɔni ka grève ninnu kɔni sababuya la ko sanfɛ kalan o kɔni aranw kɔni ɲagaminen don sabula ko maa dɔw kɔni bɛ yen nɔ olu kɔni bɛ se ka san 2 kɔni kɛ kilasi 1 kɔnɔna la ko ni nin kɔni ye ko ye olu tɛna u sigi tuguni ka nin koɲa ninnu kɔni lajɛ o de kama olu kɔni fɛnɛ bɛna wulikajɔ bɛɛ lajɛlen kɛ walasa u bɛ se ka bila u ka hakɛw kɔnɔ cogoya min na. An balimaw ni kibaruya ne tun b'an bolo ka da u kulo kan ani ce a ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ.